ani min be bala y'a fɔ cogo min ko be ɲɔgɔn ka du kelen kɔnɔ mais ale ka balima in ka baara bɛɛ ye dɔlɔ feere de yala n'ale bɔra o kan ka taa jamana yɔrɔ o bɛ don sinji tigɛ la wa donc fɔlɔ la ni nin ko sugu bɛ fɔlɔ i bɛ kɔnɔndiya de k'i balima ɲɛ fɔlɔ kɔnɔndiya de k'a ye a bɛ dɔlɔ feere min na a k'a dabila a tɛ bɛn silamɛya sariya la ciden ye mɔgɔ 10 de danga dɔlɔ nɔfɛ mɔgɔ 10 de dangalen bɛ dɔlɔ nɔfɛ o mɔgɔ ta dɔlɔ feerebaga b'olu la kɔnɔndiya k'a ye ka nasiha k'a ye ka waaju ka mɔgɔ bila ma ka waaju a ka dabila n'a y'a dabila ciden ko ni ala ye mɔgɔ kelen kanda ni sababu ye k'aw si ma ɲaamɛ bile ye ni kɔnɔndiyaw ni bilasiraliw ni waajuliw ma ɲɛ i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la ni yɛrɛ y'a dɔn ni yɛrɛ tigɛ ka bɔ nin na a bɛ nin dɔlɔ feere min na a b'a dabila i b'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la pour a ka dɔlɔ feere in dabila bon n'o si ma ɲɛ e y'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la i m'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la o tɛ foyi ɲɛ a la o bɛ dɔ de fara ka fana i ma bɔ a la n'i bɛ se ka ma bɔ a la e bɛ se ka yɛlɛma i damana yɔrɔ k'a to a damana yɔrɔ i ma bɔ a la i ka taa i damana yɔrɔ a k'a kɛ damana yɔrɔ tɛ sinji tigɛ ye o ye de ciden ko man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbihi ciden ko ni ye ko kɔnɔ ɲa yɛlɛma ni bolo ye an ko bolo yɛlɛmali ye mara bɛ mɔgɔ minnu bolo faamaw bɛ dutigi ni bolo tɛ se ka min yɛlɛma i nɛn ka fɔ a ye o ye an ye waajuli minnu fɔ ani k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la bon n'o si ma ɲa dusukun ta ye mun ye i ma bɔ a la a ko i dusukun kɔnɔ i k'i ma bɔ a la i k'i ma bɔ a n'a ka dɔlɔ feere la bon ko ni juma banna dɔw bɛ wuli ka arakan 2 sali baasi t'o la juma kɔfɛ arakan 2 bɛ yen dɔɔnikɛbaaw ko arawatibu damana nafila tɛ juma ye juma de ɲɛ juma ɲɛ damana nafila t'a bolo donc ni kɔni nana juma don misiri kɔnɔ sani kutuba kalanna kana sali hakɛ ka di ye i bɛ se ka sali hakɛ ka di hakɛ t'a la i bɛ se ka min sali sani alimami kana i b'o sali mais damana nafila tɛ juma ye a ɲɛfɛla la bon kɔlɔsili ka kɛ dɔw b'a kɛ juma don ni alimami sigira juma don weleli fɔlɔ min bɛ kɛ ni weleli fɔlɔ kɛra dɔrɔn a bɛ dɔw sigilen sɔrɔ misiri kɔnɔ ni weleli kɛra dɔrɔn u bɛ wuli ka sali o sali tɛ sunna ye ni kɔni nana depuis juma yi nana i bɛ sali ka fɔ welelikɛla nana a tilala ka weleli continuer ka sali la baasi t'o la de mais e sigilen don welelikɛla ye weleli kɛ e ka wuli ko i bɛ arakan 2 sali sunna tɛ o ye n'u tugi taara hadisa fɔ ko ciden ko bayna kulli azanaini sala ko ciden ko sali wele bɛ ani sali jɔli sali b'u ni ɲɔgɔn cɛ ciden tun bɛ ni hadisa fɔ cogo min juma ka weleli fɔlɔ tun tɛ ale sen t'a la juma ka weleli fɔlɔ usumana de y'o kɛ sunna ye bayna kulli azanaini bɛ fɔ wagati min juma ka weleli fɔlɔ tɛ donc nin ka kɔlɔsi ni juma ka weleli fɔlɔ kɛra e nana ye misiri fɔli kɛ i sigira i bɛ misiri kɔnɔ ni welelikɛla ye weleli kɛ weleli fɔlɔ i bɛ wuli ko i bɛ arakan 2 sali kana sali sunna tɛ i sigi nɔ la bon kuma mana ni alimami sigira minbari kan ni dɔw sigilen bɛ ni alimami sigira minbari kan u bɛ wuli k'u bɛ arakan 2 sali o tɛ bɛn ni alimami kɔni sigira minbari kan ni weleli kɛra sali min bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka sali o ye de min ye mɔgɔ dontɔn kura ye misiri la mɔgɔ kura e dɔnna misiri la hali n'i ye alimami sɔrɔ a b'a kɛ ka kutuba de kala ciden ko i kana sigi fo i ka arakan 2 sali i k'u surunya o ye de e dɔnna misiri ye alimami sɔrɔ a bɛ kutuba kalan na mais ni i sigilen kɔni de tun dɔn alimami sigira minbari kan weleli min bɛ kɛ kana wuli ko i bɛ arakan 2 wɛrɛ sali dɛ wala juma kɔfɛ kɔni arakan 2 bɛ abdulayi ibn umar sabatira a bolo ko juma kɔfɛ ko ale ye arakan 2 sali ka fara ciden ka juma kɔfɛ donc juma kɔfɛ arakan 2 bɛ arakan 4 bɛ dɔw ko
nubu salli misiri la ikanani salli mo kana miri ko sagira juma de ka ko nubu salli juma de kono juma ko fe arakanani nubu salli juma de kono ku ka arakanani e ko men nubu salli so de kono nala ko ika arakan fula salli do fana ko ayi ko yibe kaswala na kadiye ni uya usalli juma de kono ni nani kadiye kanani salli ni taru salli so kono na de la ni nani kadiye be nani salli ni fula de kadibe fula salli do yu farñon kan to muhimmu ale kanyini kali jabi ko fe arakan fula be ni akadiye be arakan fula salli na kadiye ni be nani salli mo foni mo min kele ibi ka wotri salli ka sokono bo sungalo la kunutu min be karam misiru le be se ka kunutu kala wa ibe se ka kala kunutu min nyerebe kala sungalo la cide nya alla dunya ali hasana bun ali de law aka wotri la aka kala donc ni kelen salli ray ka sokono abe daga ka kunutu kala ka dowti ka wotri la mame bo akana ta ko do nyagami nyogona ko anko ni mana ko aya do ambe ko so be de la anka nyinin kadula nyinin kadu ke nyinin kadu munum ban nafa ko anko ilhamu be di qalqewa qidri ilhamu tumben ko do ko ilhamu tumben alema shaytane ka ilhamu bena make kino ciden kam manton awunta yede ebe dina ta qur'ana ni sunna de la ala famu salafu salih eka hakilina te seka barake eka hakilina ita bara ebe barake ne kika hakilina be qur'ana ni sunna de mala famu salafu salih ni eko ni e wasariya wore bena ema ni qur'ana ni sunna ni salafu munun temena shaytane ka wa de yo yana ka ilhamu bo koni almami jigina kutuba banna a jigina ka bon minbari ka sani salli ka jo abe daga ka kuma ube ni kuma na fembi ka juma la foyti la ni kutuba na fukata salli jo kuma daga raye bo ko do ko alebe safo sallina ka dembaya yi safo ko fe abe bilunye ka safo ni wotiri sallo be chogode folo ni cede do baligu do bo har ni be safo sallini ka dembaya yi kana dume ko ka toka ibena misiri lade ni eni misiri ka suru ce baligu misiri salli de ka wajibi na misiri la ni ye safo salli ka faralimami ka jamala ibeti ka sokono ka sage ka temenunye ko safo kelen salli no fanaye avec ka dembaya ma fardaye e ka safo fulana be ki man nafile comme moaju tumba ke chogo mi ciden tilela donc ninye e ka safo salini ka dembaya na misiri de la foloni e mi nyecheye parce que muso demisenu jama salima wajibe kuka me eche balugu ujurati la jama sale wajibi eka na salli jamala ni tara ibe safo salini ka dembaya fanay me minye safo ko fe katoka teme ka bilunye ka safu ni wotiri salino ka dumo ko tebeye wuto dibeye o dagara anka dume jama ka safu ni wotiri sali al mamun no fe o kere ni sa e wasungalo tade me ikele ni ka dembaya ibe se ka ke wakati nu abe jama salli ke nafila ka sokono wakati ni wakati me ate duma ka alaykum salam bo koni miso be salina senfara bora bo muso ka jija senfara be ka datu parce que kuma chaman de ben yoro la doni ke ba on tonje so so li gelembala abe doni ke ba do bolo ni muso senfara koni bora kito salila salli tinyana o be doni ke ba do bo har majabi malike wode bala parce que ko aqallu ma yujil mar'atu min al-libas ad-diru likashif as-sabiq
التي يستر جهور قدميها والقمار تتقنوا بها رسالتك ko fini min be fini dogoma ama fo a camanche ama fo a dafalende ko muso ka salli fini dogoma muso min ni mu ewa fini min ni muso kan ka salli naye akuna dogo yara chogo ko akake doloki baye doloki min ka giri a feselente min ba corona be yene ko felay wasabiqani drofi min kajja allati yasturu juhura qadamayha nabi muso senfara fula sanfela naba be datu ka senfara be datu fo fini ka cu duguma akon ne nya dogoma de arsalatigi ligdari tigi fana ko wal mar'atu kulluha awrat ma adda wajhaha wa kafaiha ligdari tigi fana ko muso ka salliro la ko ni muso be salli ko afari fam be lawra na bora salli ciana ni nyeda wute ani tege farafla ni nyeda wuta ni tege farafla o yere lagdar tigi kambe na ba ka jumra mukura ba ka sokono de men ni muso be yoro da wadi cew be hari kan nyeda ka datu wala ni yen nunun ta hari majabi maliki ni muso sallira sem farabe kenema a sem faraw bora salli be ciade donc wala muso ku yere koroshi ni ibi ka sokono fini de sa kama fini min be cu duguma don ke baw do ba ka comme Cheikh Islam Ibn Taymiyyah shege lu boloka akon ni muso na be salli wajibi aka min da falendo aka fini do min ba sem farabe datu akode da falendo de kanyo de wajibi len baka akon min na sallira sem faraw be kenema ako aka sallite tiya buntemi abe ninka mi ambe min fo kataru do jandeyo muso ku janto yerela na be salli fini ka do min ba sem faraw datu nyeda koni doni do nyeda de dro ki nyew kana bo yala daluya foto kome foto ta mata do katante ni ba foro ndara ka sawla awaji amboke o ta karmoke franta telela aka dina kuna fole ni pendi yala basibola wa bo ko darura kama ko foto ta ko mi carte foto ni passeport foto dagara darura kama bo ko so daga karamo ke fana ka botere laba bugari ka kitabu min be aya yetele de la ambe min fo doni be se ka chari doni be se ka ewa do karamo ka doni mo be se ka na yere na fana ni tele yerete mo be se ka mo la kala ka doni chari ni tele te ni video te ni filmelite ni kamar yawute donc doni chari chogo bala ni nununte darura ko ibe doni chari nuye ambe min fo yode doni ko do yen no ya kala de mi nye tele utai pour mo jugu tele kana to bidiya mo ni mo jugu bolo nube haklina jugu chari ka do jamana de ko na ni doni ko nyuma munumbe nube tansoro kata tele la kata ala tafo ka cinya fo mo ye pour u kanu to suruku bolo to ko ye darura doni ko nyuma be se kata tele la kana tele to suruku bolo nube mo fili uluna nyogona mais an ka jamanaw tafule cogo min hari ni ewa tinya fo baga min tara ka kuma be lamme de folo sanu ko passer ubu lamme de folo yoro min beta ka jimi sirafe ani jamana ta cogo be nyogon taw bo passer yoro min teta ka jimi sirafe ani jamana ta bolo tero bo tige ta ku nyomu nyaw yoro la e yere katali o tele sugula yere tara tinyali de ke parce que e ka kuma munun tigera uluma me munum be uluma ulude foro ba fo har ni ndoni ke ba fana tara tele jaaye ni ndef mo go trompera donc ambe min fo doni ke baga ni yiddu sukun kala sha alaye ita fo ka sokono ala babo imamu na malika sara yamma akama jabite yawa eska sera yamma munya la sheya du sukun kala shi ni doni ke ba kaddu sukun makala shi kana tetele la de kana tetele la ta yanga sanni duguce be kiga e ka kuma teta yoroshi ate foi na fafana ambe min fo doni yede aka sori bolo folo doni nyere ka sori bolo haqiqala e ka sira alanye iddu sukun ka kala shi alaye
i ka kɛ tiɲɛ fɔbaga i kana kɛ dogobaga ye ninnu de bɛ barika don mɔgɔw ka dɔnni la n'i k'i ba diɲɛ la i k'i yɛrɛ ma jigin i k'i ba diɲɛ la i dusukun ka kalasi dɔɔni ɲuman hakika yɛrɛ de ka sɔrɔ i bolo et puis i ka dɔɔni fana i k'a fɔ ni ala de ni tiɲɛ bangeli ni mɔgɔ mɔgɔ ka dɔɔni ni nin de b'i bolo kana ta télé la dɛ i ka deresu di i ka so kɔnɔ mɔgɔw bɛ n'i sɛgɛrɛ ala b'a bɔ fana donc an bɛ min fɔ o ye de k'a fɔ dɔɔnikɛbaw ka taa télé la o ka video ka taa dɛ ni si tɛ dɔɔni cari sababu ye dɔɔni kɔni sira ala ɲɛ i dusukun ka kalasi dɔrɔn i k'a kɛ ala kama ala de b'a cari fɛn tɛ e ka ni fɔli tɛ k'a lase mɔgɔ mɔgɔ bɛ ala de bolo bon an ye min fɔ dɔrɔn ko musow k'u jija dɔrɔn n'u bɛ sali dɔrɔn ka hijabu dafalenw ta an bɛ o de fɔ o la ko ni alimami min tɛ hadisa ko la ko a b'a fɔ hadisaw ma bɔ ciden fɛ a bɛ bɛn ka sali o kɔ wa bon n'a y'a sɔrɔ a bɛ hadisa ko kɔ de a ye hadisa ko nankariya de kana sali o kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ ye ciden ka hadisa sahalenw nankariya o ye kafiri de mɔgɔ kana sali o kɔfɛ ko ni mɔgɔ min sugunɛ bana b'a la a bɛ daga ka kɛ alimami mɔgɔw ye wa ne ye kaida fɔ aw ye n ko mɔgɔ o mɔgɔ dɔɔnikɛbaw ko n'a yɛrɛ salira n'a ka sali bɛ saha a ka alimamiya bɛ saha donc a bɛ daga ka kɛ mɔgɔw ka alimami ye mais mɔgɔ kɛnɛma mɔgɔ min ni ujura t'a la darura t'a la o ka kɛ mɔgɔw ka alimami o de ka ɲi mais sugunɛ bana bɛ min na n'a salira ni salira dɔrɔn i ka yɛrɛ ka sali bɛ saha yɛrɛ ye a bɛ daga i ka kɛ alimami ye waaleykum salaam bon ko ni alimami bɛna juma la u bɛ burusiw la sunkalo sali kutuba ni alimami bɛna u bɛ ndahaya kantigɛ sali u bɛ taa alimami kunbɛn a tun tɛ ciden ka sunna la sunna tɛ Ibn Qayyim kumana nin kan a ka kitabu kɔnɔ Jadil Ma'adi fi hadi ghayril ibadi a ko ciden ka kanda sira tun tɛ ni ciden bɛna ka kutuba kara ko sensɛbaga tun tɛ ciden na k'a fɔ i bɛ taa ciden kunbɛn dɛ aw n'a bɛna n'a tilala bɛ taa bila o tun tɛ ciden na a yɛrɛ de bɛ bɔ ka na yɛlɛ a ka minbari kan ka kutuba kala n'a banna yɛrɛ de bɛ taa ninnu lesiri t'u la diinɛ la bidaw de don ko n'i ye juma koli kɛ ko a bɛ daga i kana sali na u bɛ saliji ta kura ye de n'i ye juma koli senfulu de kɛ e m'i ka muso kafoɲɔgɔnya ni janaba y'i sɔrɔ ou bien i ma sɔgɔ ko ka damu sɔrɔ ni lawaji bɔra ni janaba y'i sɔrɔ n'i m'o koli kɛ juma koli n'i y'o de kɛ o tɛ wasa kɛ fo i ka saliji ta ni koli kɛra juma de kama a ma kɛ janaba kama janaba min ye janaba hakika ye ni koli ma kɛ o kama n'i ye koli in kɛ juma in de kama juma in koli tɛ wasa kɛ ko i bɛ taa sali n'o ye fo i ka saliji ta Como? Bon, an ka nin kuma ninnu to ye sa ko mɔgɔ min b'a fɔ ko Ahamada ninnu ye cɛ ye wulu ye cɛ ye sarafu ye cɛ ye wulu ye cɛya ye cɛ mina in de ya cɛya tɛ cɛ mina ye miliyɔnw jaatew de tun bɛ Ahamada kunna hadisa o b'ale kunna miliyɔn alfu miliyɔn o de tun bɛ Ahamada kunna ciden ka hadisa awa ko ale ye ciden ka hadisa durusi ko a ye baara kɛ n'o ye hali n'a kɛra siɲɛ kɛlɛ o ni ale de ye kelen ye hadamaden k'i yɛrɛ ka valeri dɔn i ye min ye i yɛrɛ dɔn quoi mɔgɔ k'i yɛrɛ dɔn ninnu ye yɛrɛ dɔnbaliya de mɔgɔ minnu bɛ nin kuma sugu fɔ u t'u yɛrɛ de dɔn u t'u ka valeri dɔn u t'u yɛrɛ ka jate dɔn i bɛ dɛgɛrɛ min na u t'a dɔn o de ye o ye Ahamada ye cɛya ɲɛ cɛ ye cɛya ye cɛ mina Useminu y'o de fɔ ko cɛya ye cɛ mina min b'i kɔrɔ
ceya tewyo nunu kuma fude ani yere majamu ba wala to jakku anfusakum huwa law bimani taqa mo kana yere majamu min be sir ala nyala de bo ala bodo kuma fu falati fo law de nunu tigiye wa alaykum salam ko muso ka pantalo do ka hijabu do ko bebe wa pantalo be ce pantalo de na kira ni cewude na yera dro ko ni nyece pantalo da te daga muso ko do hari na ba ka sokono hari ni pantalo be hijabu de kono ciden de ko muso dangalendo muso min ni ayece fini do di dangalendo donc fini kire ya na yera ko ni pantalo kire ce pantalo de ninye a haramura muso ko do me na ya soro ko la sugu munumbe nubu dabo muso ka ado ni muso be bo ko nyogona do ka hijabu koro pour ka sutura giriya yerema hari ankani dugubaw ni feunde do ni ka fini bore la yoro mana soro obi koro ube ni be yele mobile ka ni senta na soro bi ka fini koro bashi tola me mi nyeche pantalo ye muso kanodo koni mogo mi nana mogo do be futuri salli ay arakan kelente me akelende ba ke ka salli o koni ye futuri salli ka koro me faralla ka puru kan nafila baraji dama yala na ye fulayin salli ay salamu bila be salamu bila no fe parce que nafila bagaye ou be wuli ka kelen sara ni mba sege parce que ndel la katemaka me hakili tala doni ke baw sabatira minna kuma fulayna koni mogo min ni sallira yoro dola yinyese ka salli yoro min o te koronye salli ko fe do nana fuye ko sallira ni yoro min na koronte de ibe sagi ka salli ka ban ni be so de kono dugu de kono iyen ninte sallira ni fanye min te koroye o ko fe do nana fuye ko sallana yoro min ne koronte ibe sagi ka salli ka pasiki faratura ibe se ka misiru ka manaru laje ka koro yoro nyini ni misiri masuru ni be dugu de kono mogo nyininka sani ka sallu ka koro nyirela don ke ba ko ni ni sugu ke mogo de nyana mogo be o be korondo faratura di mu nyininka o be dugu de kono faratura mo mogo nyininka ni sallira ni yoro ya make koronye na fori be sage salli kare parce que faratura mais na ya sori be kungo kono na de la tumbe kungo kono na de la mogo side te ete qibila do mogo te be mi nyininka ye fando de laje dro nyana wo ye koronya sallira o ko fetile bole yere yado jane sallira yoro min koronte fenti ka sallila ube o ko fede ini mo do ye nyogonye o ye koronyirila yere yado jane sallira yoro min koronte fenti kanina parce que ma fartu ni na kungo korona de do mo gote ni ba nyine kete korondo donc o sallira ni yoro min abi wasa mais ni ya nyogona ke soude kono na foriye sagi ka sallika kone jaka di mugoma abe wajibe ka foko jaka do ay ama wajibi ka ni yere ya do idale mbala tigi ye jaka minana de ani jaka ka jaka dunke do hari ni ma foy e bata ka dama do ne bunu sheminu ko rahimahullah akoy be se ka fo jaka do yoro mi ita atigi do yala karasa isi kalembala yala ni jaka kakaba ni jaka man kantado bon ni dankanati bolo akoy be se ka fo dieto ba fo jaka de rode donc ni ko jakado ni ayere ya do ko alete jakamina bagay wala ba fa ne ko ni alhamdulillah nete jakamina de anna ya mina fana wodo wala ko yede o idalente shikalembe minna eska nin kanka jakadu uba manka jakadu o dankani ati bolo wala ni be jakado ma ba fo jakado
furu ni jaka dunke do abamina ni jaka dunke te na be sira lanya ba fo ni te jaka dunke me yire ba do mo mo e fantanda ni jaka kaka hari ne ma fo ah koy ka kito sunna ka bombo tuke abi ka sunchiya ni isunto ni ye bombo tu abi sunchiya kiden karisa koto iftara li hajim wal mahjum ako bombo tu baga asum amina kaba ani bombo tu na minna minye bombo intu mola kiden ka sunchiya na iya tum mo minna ale fana sunto de ra ka sunchiana misal sila bunte me ko nim bombo tu chogo min fuleni ne ci den ko bombo tuna asunchiana tuna mi ne sunchuna wakati uluka bombo tu tunye grede ubu dake greda ka joli sama joli be se kata kono atabwa kalama joli be se katila la kata kono me ni mo min bombo tu sugu min be sisa ni kasi de do be do ila utu dado kasi na utu dado joli na kasama donc a donna emina ni joli bora ela ede ka sumbe cinya ni nya tula ka sunte cinya hadi kuma chaman be hadisa ina men fule ka kuma sahalende fo bombo tube suncinya ni mboli te suncinya me joli min be boy kanyina dro kana kunu me wote suncinya subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ani min be bala ya fo chogomi ko be nyogon ka du kelen kono na le ka balma in ka bara be ye dolo fere de yala na le bora oka kata damana yoro o be do sinji tigala ba donc folo la ni ko sugu be foro be konanja de ki balma nyafro konanja de kai abe dolo fere min na ka dabila atebe silamia sayala ci de nyem mo tande danga dolo nofe mogo tande dangalembe dolo nofe o mogo ta dolo fere baka bulula konanjia kaye kaneshiha kaye ka waju ka mogo bilama ka waju aka dabila na ya dabila ciden ko ni ala ye mogo kelen kandani sababu yo kawshima nyame bileye ni kondanjia ni bila siradu ni wajulu manye i yere tige kabwala ni yere yado ni ne yere ni yere tige kabonni na abe nin dolo fere mina ba dabila ibi yere tige kabwala pour aka dolo fere ndabila bo no shimanye yere tige kabwala imi yere tige kabwala te foynyala obe dore faraka fana ima bwala ni beshe ka mabwala ebeshe ka yele mai damana yoro ka to damana yoro ima bwala ikata idamana yoro aka damana yoro te shinji tige oyede ciden ko man ra minkum munkara falyuqayyiruhu bi yadihi fa in lam yastati fa bil lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi ciden ko ne ko na nyaayele mani boloy anko bolo yele mali e marabe mo munum bolo fa ma ube dutiki ni bolo te se ka minyele mai nen ka foy oye anye wajuli munum fo ani ki yere tike ka bola bonno shima nya dusukun taye munye yima poala akoy dusukun kono ikima bwana ka dule ferela bo koni duma bana dowbe wuli karakam fula salli bashi tola juma ko fe rakam fula be doni ke ba ko arawatibu damana nafila te juma ye juma de nye damana nafila tabulo donc ni koni nana juma do misiri kono sani kutuba kala nakana sal hakke kadiye be se ka salli hakke kadiye hakke tala ibe se ka min salli sanal mami kana ibo salli me damana nafila te juma ye anya felala bo korosili kake do bake juma do ni almami sigira juma do woleli folo min beke ni woleli folo kera drobe do sori sigilen soro misiri kono ni woleli kera drobe wuli ka salli o salli te sunnay ni koni nana depuis juma yi nana ibe salli ka fo woleli kela nana atilala ka woleli continue ka salli la bashi tola de mais esigilendo woleli kela ye woleli ke ka wuli ko ibe rakam fula salli sunnate waye nu tugi tara hadisa fo ko ciren ko bayna kulli azanaini sala
ko siden ko salli wole be ani salli joli salli buni nyogonche siden tumbe ni hadisa fo chogo mi juma ka wole li folo tunte ale sentala juma ka wole li folo usmada de yo ke sunna bayna kulli azanin be fo wakati mi juma ka wole li folo te donc nin ka kolosi ni juma ka wole li folo kera na na ye misiri foli ke isigira ibe misiri kono ni wole li kala ye wole li ke wole li folo ibe wuli ko be rakam kula salli kana salli sunnate isigi nola bo kuma mana ni alimami sigira mimbarika ni dow sigilembe ni alimami sigira mimbarika ube wuli ko be rakam kula salli otebe ni alimami koni sigira mimbarika ni woleli kera salli mimbe mogo bese ka salli oyede minye mogo donton kura misirila mogo kura donna misirila hari ni alimami soro abake ka kutuba de kala ciden koy kana sigi foy kara kam fula salli ku sunya oyede donna misirila alimami soro be kutuba kala na men ni ewa isigilem koni de tundo alimami sigira mimbarika woleli mimbe ke kana wuli koy be rakam fula wure salli de wala juma kofe koni arakam fula be abdallah ibn umar sabatira bolo ko juma kofe ko aye ale arakam fula salli kafara ciden ka juma kofe donc juma kofe arakam fula be arakan nani be do ko nubu salli misirila ikanani salli mo kana miri ko sagira juma de ka ko nubu salli juma de kono juma kofe arakan nani nubu salli juma de kono ku ka arakan nani comme ni bu salli sode konona la ko ika arakan fula salli do fana ko ay ko yibe kaswala na kadiye ni uya usalli juma de kono ni nani kadiye kan nani salli ni taru salli so konona de la ni nani kadiye be nani salli ni fula de kadibe fula salli do yu farñon kan to muhimmu ale kanyini kali jabi ko fe arakan fula be ni akadiye be arakan fula salli na kadiye ni be nani salli mo koni mo min kele ibi ka wotri salli ka sokono bo sungalo la kunutu min be karam misiru le be se ka kunutu kala ba ibe se ka kala kunutu min yerebe kala sungalo la cidenya alla dunya ali hasan ibn ali de law aka wotri la aka kala donc ni kelen salira ka sokono abe daga ka kunutu kala ka dowti ka wotri la mame bo akana ta ko do nyagami nyogona ko anko ni mana ko aya do ambe ko sobe wudela an kan nyinin kalula nyinin kalu ke kan nyinin kalu mun ban nafa ko anko ilhamu be di qalqewa qidri ilhamu tumben ko do ko ilhamu tumben alema shaytane ka ilhamu bena make kino ciden kam manto awun ta yede ebe dina ta qur'ana ni sunna de la ala famu salafu salih eka hakilina te seka barake eka hakilina ita bara ebe barake ne kika hakilina be qur'ana ni sunna de mala famu salafu salih ni eko ni e wasariya wore bena ema ni qur'ana ni sunna ta ni salafu munun temena shaytane ka wahude yo yana ka ilhamu bo koni almami jigina kutuba banna a jigina ka bon minbari ka sani salli ka jo abe daga ka kuma ube ni kuma na fembi ka juma la foyti la ni kutuba banna fukata salli jo kuma daga raye bo ko do ko alebe safo sallina ka dembaya yi safo ko fe abe bilunye ka safo ni wotiri sallo be chogode folo ni cede do baligu do bo har ni be safo sallini ka dembaya yi kana dume ko ka to ka ibena misiri lade ni eni misiri ka suru che baligu misiri salli de ka wajibi na misiri la ni ye safo salli ka faralimami ka jamala ibeti ka sokono ka sage ka temenunye ko safo kelen salli no fanaye
avec ki ka dembaya ma fardaye e ka safo fulana be ki man nafile comme moaju tumba ke cogo mi ciden tilela donc ninye e ka safo salini ka dembaya na misiri de la foloni e mi nye cheye parce que muso demisenu jama salima wajibe kuka mais e che baligu ujurati la jama sale wajibe eka na salli jamala ni tara ibe safo salini ka dembaya fana mais minye safo kofe katoka teme kabilunye ka safu ni wotiri salino kadumo kote beye woto di beye o dagara anka dume jama ka safu ni wotiri sali almamun no fe o kere ni sa e wasungalo tade mais ikele ni ka dembaya ibe se ka ke wakati nu abe jama salli ke nafila ka sokono wakati ni wakati mate dumaka alaykum salam